ni ya ke ko na be fanga bi ka kuma na nga nin kuma inte no mine unanywa na ula wali mo shuka ke baranma do bi yere sunu ala ni baranma munum be keli fanga te ere la walma ere ta do ke nga doni srafe ba la kali ni mam bisiga ke o kake e kon ba fo mo wede min voya ayo lamede de akana on la jede eta kon yala folli eta yala folli ba alaka fardaw fo ire sebetuma ni ye jamasili be jamasili samandia fo ka fo jamasili gele ay bo fo ibina na hadisawi nga ire mo tem misri la taala onanywa naw o de be doni kangar dakkan kulu gole ngono o tata machine may kala bala de ati yehila abu barka de boada ma de dalak mana adaka mamunu makala abu kunyana ko tiente bige ya min fo ki bala ku negede ko sebete luka jatela ni e bala ka fo tugo mina beti e songi jagele aka akokan robota e bala ka weli da kana kuma tugo mina na sura nafaka bunti e manga jiya ko kota ka fo kiti fo ikada ona nywana maka bende note ma psiga fengma do don wa ibisiga ke fara nafla do nga emake nga yafo mi o yake o ba na fasoro era foli minga ibana ibo baraji so ni kuma num be sharu kun yimi a sharu kun te boda yini yere ye kuyi a sharu kun de do ta famu jango do nguma dine kula do nyeshin kuma dine kuma iba ko kete karatata no me faire ka kete de non mais fa ka keta de ale de ma fota aga de lui me weni kada ka rebina yi ka fo itsiga foi fo mai ko nyumana fo ire koke agara woni kalam barala no e bigela fastabiqul khairat ana madihe mo ka baro tekeliyo bara nunu be fo bara we nono yawdi jango adama de bi yere sunu ala ni bara mu doka no doma ma no doma ku wada to ali kana tuga yele mawlati ndron ni nafla ko do no yarema o nywana man no ya mima ko ki yele ku kano ke benata do ku nyuma de sira ka cham fardaw ko te da o luti treme ambe da maka kan olula kuma te o nofe nga mi adama de bi yera sunu ala ni baranma munu ma do la don no yara e ma e bala ka chamangola e bi yela dola ko to ke nga ba sura fana bi doke o kada ala ide afana be dola o kada ala ide ma ashika na jon shitala wa hal ne ma fenye ni mbulu kena kai ka miri ka biski nyuma kena la ala ba sura fana bi ko doke ne toke wode tawadu o de be jubu gien ka ba adama de ngamma ba malano nene alamsa shuni damne bara bi bolu sade ne man nene kon shuni ma alamsa shun ale bolu tanke ni man nene alamsa shun ite foila misali adu te kome nene juni alamsa shun fiade mega misali leta do be na le o flata sa ale rabbi nyagawla non dene alamsa kon no akacha santan ko ebi non to blede
tiɲɛ don e t'o bila a ka ca san 10 ni kɔ ye nin fana su kelen ma tɛmɛ ni nin ma su jɔ Ala ye nka e t'o kalama a ka ca san 10 ni kɔ ye bi nin kɛ bɛ ka ɲumanya dɔ laada sigi ani fanda dɔ cɛ a b'o ka ko kɛ e t'o kalama i ta bɛ sɛbɛn i kunna a yɛrɛ ta bɛ sɛbɛn a kun kana ni Ala ye min nɔgɔya i ma Ala barika da o de y'a to Ala yɛrɛ ye baara ɲuman kɛ nɔnɔyaw de ye bɛɛ n'i niyɔrɔ don a ɲɛnamaya yɛrɛ baara tɛ o de ya inna sa'yakum la shatta hali diɲɛ baaraw la adamadenw ka baarakɛta ye kelen ye n'i ye mɔgɔw lajɛ sisan misiri kɔnɔ i b'a sɔrɔ a ka ca la nka bɛɛ bɛ wari dɔ sɔrɔ o bɛɛ b'a sɔrɔ i ka baara de la min ta ye métier ye min ta ye a tɔgɔ ye di jago ye min ta ye fonctionnaire ye diɲɛ tɛ ten wa ni fonctionnaire y'a bila a kunna ko maa maa tɛ fonctionnaire o tɛ baara la maa maa tɛ fonctionnaire la jamana bolo o tɛ baara la k'a miiri ko foyi t'o bolo k'a sɔrɔ dɔ tɛ jamana ka baara la jamana maa ta nka a bɛ se k'e ta e min bɛ jamana ka baara la k'e ta k'i sara o tɛ se ka kɛ wa i bɛ dɔw yɛrɛ ye ten e t'a jate e t'a ka baara yɛrɛ jate ko nka fɛɛrɛla baaranin dɔ b'o bolo yen o ka wulada kelen baara o ka ca ka kalo sara ye nka e b'o ye dɔrɔn ka jɔn o la ten Ala ko baara ninnu fana de bɛ ten nka sa n'an y'an sigi k'an kun kɔ min kan e dun tɛ a si kɛ karamɔgɔ i bɛ maliyɛn cogoya dɔn koyi bari an b'an kun kɔ min de parce que sisan bɔda ma sɔrɔ an bɛɛ yan yɔrɔ bɔda sɔrɔla bɛɛ ye o a bɛna miiri sisan ko bɛɛ bɛ dɔ la ko an ka bisigi ɲɛ ɲɔgɔn na n'a tɛ dɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ dɔ la nka e yɛrɛ ni Ala cɛ la e t'a si la e tɛ sɛbɛ ko foyi la e t'i dogo ka kuranɛ kalan i t'i nafila seli i t'i nafila sun kɛ e tɛ foyi la nka e kɔni ye nin kuma in kɛ k'i yɛrɛ nisɔndiya ten ɔhɔ nin de ye tiɲɛ ye karamɔgɔ i bɛ yɛrɛ nege la dɛ mana i b'i jija i bɛ dɔ de kɛ a lajɛ min ka nɔgɔ i ma ka d'a kan min ka nɔgɔ adamaden ma a bɛ se ka caman k'o de la n'o tɛ mɔgɔw bɛ yen dɛ dɔw i b'a sɔrɔ bato nɔnɔya dɔ bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ de la o ma nɔgɔ a ma o ma nɔgɔ ale ma dɛ i k'a fɔ a ka tile ka dɔ in kɛ o ka fisa i k'a fɔ a ka heure kelen kɛ nin na kana Ala ye min nɔgɔya i ma i b'o caya Alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam ko mɔgɔw bɛ wele daw de la alqiyama ka sanga i ka baara ɲuman ko baara ɲuman bɛɛ na a da mɔgɔ wele ta don dɔw bɛ wele ka na sun dama dɔw bɛ wele ka na seli dama dɔw bɛ wele ka na sadakati bɔ dama o n'a ɲɔgɔnna kɔrɔ ye i ye caman kɛ min na n'i kɛra sadakati bɔla ŋana ye n'a fɔra k'ayiwa sadakati bɔlaw bɛ min lahala i na wele olu n'i kɛra sujɔla ŋana ye n'a fɔra ayiwa sujɔlaw bɛ min n'i ma y'olu la sujɔlaw welela i kun suli e yɛrɛ y'a ye tiɲɛna e ka sufɛ seli kun tɛ ten lahara tigɛ i welela n'i tɛ jama min na n'olu welela n'i taara far'olu ka ye karamɔgɔkɛ o ma ɲi ma dɛ mana ni i bɛ minnu na wele bɛna da a laban f'i bɛ taa ye kulu dɔ la wa diɲɛ yɛrɛ de bɛ ten hali diplôme bɛ mɔgɔ bolo a k'u ma baara sɔrɔ nka maa ta dɔw bɛ kɛ e yɛrɛ ta ye parce que e y'a dɔn ko e ye min kalan o t'o ye o bɛɛ cakɛda dɔw bɛ wele kan an bɛna mɔgɔw ta nka e yɛrɛ tɛ taa yɛrɛ d'a kan e y'a dɔn e n'olu tɛ ɲɔgɔn ye sira kan maçonnya kalan n'a fɔra k'u bɛna mécanicien ta e bɛ taa baara ɲini wa ala bɛ ala hakili man baara ɲuman dɔw n'an bɛ se min ko sa ko ala ko suma kɔni ko bɛ se ka bila baara ɲuman caman nɔ na ko nka ko baara si tɛ se ka bila ala ko suma nɔ na wala dhikrullahi akbar ale man ka gɛlɛya maa si ma den dɔnkɛ kun ye jumɛn ye ka tulo k'a fɛ ka i ka nisɔndiya n'a ye o tɛ wa a maa bɛ den kɔ don i ma ka a dɔnkɛ a kɔrɔ de ye ko maa tɛ hɛrɛ kɔsi yɛrɛ la bamanankan de y'o ye
ere de baka ko yuma info mo yi muna etake seli fardali ede ba kalanka fo mo yi shun fardali ede ba kalanka fo mo amuna ere ti chesrafi ni ngoyi a bana do ban fede a do ban fede akuma foli ga gelendo ete hali sigidala e kwa sebebe misirila nama ate almamiya nofe ate chiwere nofe misirila sigidala ti abaka jira aka daga chila abe segi kana amugote misiri abe teme misiri dafa amugo foite misiri la so ani sani nyemgo ya ko kuma ni dira abe sura kana kwale kalana e kalana e mugo be kalala wa e mugo be alala wa na ba de kan misiri la nani dina ko kewro nunu nali itna kunwara kama ko ibina ala jeyini nde kaba ni ko rambe kewo be keki soroi ayre fe madola ni be man nga gelendoni be madola ali be alma mun fe nun ni so jara doron o no anga seli mo be yo bi seli atiga a chama na alma man ni so jara don doro ay akai sa bi seli asi ale ta kun di almamiya yin ta ale ta kun te jamasele wali maga amobe kana fla go alkaba kono sele ba kemede mo maga sa alkaba la mo ta yiji la sa alkaba be sele hotel kono e alkaba tu kref be sele uka hotel ulai alkaba to to magan dugu kono ini alkaba ere manja biselika hotel lay alkaba to o min ba se mamade kabiya mam biselaka du kono kam ani misri to kare kele walma paranya damado hal yo bla alkaba qura da atakmani koni me giringiri parce que asura alkaba ko kumba bala no kumba bora la kaba du so korota suzuro ko bla ko ba burana abe siga chugo korola abine kaba ko yede be do be baro de kem misri masrunana abe silika ba ati do misri kono kasi akata an fe aslabe la fuka damati jango meche kala munun be misri dafelawla lu kon buka barala dono buka barala nu tlala kuma mina ja misri rabbe silik mama adawte foila nu tlala pew nu hakilat garab mamina nu hakili jigina sella o betlaka selji takun kilemina seli misri kono jamata le kuda wa o te misri ko ible de o de be hini de abe de be de hini ka sela sel ko misil de ben tabulu abena misri anakun misri de be de yota bana misri ko kaba yaro ni adama di ma dusku mana sadine kula kasina kema ngabge chugodi neti jugula de yani ga jigi ibe yoro la italu na yoro mina anga jamana ikabini karamugo shidon bali chayara kabini atamuruna chayara karamugo la anflo de dinge kono nere nyete kunyuma fuila anve bi ni ma soro ko karamugo do bala gushi ute fenkele min la gushi ya war ko damadi wallahi nema fuye dine kula ko konyumando ni yake jin jamana tawla ko bebi jeki tanu ka ishuka kaka fika soromo karamo do bon fe amunu bo lagushi aka ko inke mekane srande ta yado madola ni adama de duskun nyenema ni nyenema toni ba duskuna ni ma nyenema do hala de seramina bo lagushi ni kunyuma fon fo e ko ta nye qur'an kalanta nye sili ko ta nye yo hijabu ko ta nye sa woni tara muso ga fa
no femi ye chugo inte la mere be ngani ari bulu wa foti ni fle la mo shi jugu ya te ngono ni fle ka ba ala kanda ma mo jugu ya ndengalo digende be balon halala de la ba seli fana jona fe geji balu halala aba halala ko kuma abe seli ko kuma na todo ani fate juru sara ko kuma shikile ma ki ti seli ki ga seli ko ikana ngolo be yala la ki ga fini do o jamenia engani aka in chugo mina ni sutura ka faroka o te hera farale hera ka ni degedla nono makala folo degedu degetia ani nono kerala ni sugoro farala ka mo jena ngwa hera dafale o ni aje adama be hera dafale de ino bo o kada en jien ko la ngani ala ko do amba ala ko ko nyambo amba ala ko dajele de ini ete mo shit hal ni kini do nga bien bisiga dum kini bien siga dum wono ngoti ko ni kini bien do ngela ko ngoto tedula wono ngoti kini bien siga dum ni nakaka ku onna nadla chugo kanku ni sugo ina laboku bo eko ke ngani akai chugo mina ni fini suturale duka faroka isella yeseli matarafa ka faroka isona furuma ifurula ka faroka ko abeke ga dafa ka tawatari ngane bambe ko to bela doron ke ngani akai ni ngani akba nye mo bita sugula ni ngani aba nye dabisgia mai nye foya ka koroshe chamo mbambe ala batu maku ngani akai chete ni ngani akungani ka bara kumbiye ya da bade ngani anya na dora ka bara biye muso bane selima ka bara bato kwa ngani akai ni che kwa kuma kwa ngani akai ni atere muso kwa ngani akai aywa bashtal kanada tubudi amatla ne che musaka ko ke ngani akoi ne che ku musaka ko ke ngani akoi sambi sura furula Allah binu ka musaka ngania mi menena alabado kuma be ni nana ko nasongo yi chebo fo ni ko ga fini dima ko selsira chebo fo ni ko che kun mi bene kono ko binu ni ba don bintu arab gara we demso ko yi abisiga fo bema kana ta be dom so to ma kana ta do kanu tike kata keleke no bon ngania sika bla bara nona ngania bara de be ngania tira femi era be ka sheria femi ga ko bi ikono de ka bara de bo chientia bara de ba da kenaka ana anga ukuma min dabla wallahi am be ka ke yele koy mai mulubaliya ba ka nyeshi alama kabba alabatu ma kasroka fo ke ngania kan ka mo ka alabatu eren la gushi ni oyi ode sanga suran fe ando be utisi umugo te seli kola o kulu ngania kan ko islama ere ko ngania tawhidu min flo ina mbafo tawhidu bulu fara sabadi en kuma info ya kasi aka kaf qawlun wa amalun wa i'tiqad kuma ka bara ani duskuna siri min sabadi be fara nyonga o de limaniyai o de ala kilibati na doje barati dafa nulu yere be nema sorawla dalu yere ta dowla ado mana ali hadisa munun galo darakira la ado manna okono nga o ko de tambe ko yanga kuluke ala koyi
o ko yanga ni mbambulo mta ziara la yan fe dumba shu bambulo ya fe ni mbambulo ya o de islam yɛrɛ principe yi balla ya o mɔgɔ kelenw de bɛ kɛ ka seli tanga fili sun tanga fili bɛ jaga ko ni si t'a ye min y'a ye dɔrɔn a ka kɛ ɲɔgɔn kan kana d'ale ma wala an ka mɔgɔba bonya yi sisan wariko do dɛ n'o tɛ mɔgɔ i bonya ni da ye minnu bɛ munumunu na i da fɛ don o don i bɛ se ka ci olu la waritigiw de ko ka d'u ye a karamɔgɔ fasɔnw sɛgɛsɛgɛ u tɛ fanda fɛ dɛ i b'i si bɛɛ kɛ ka munumaw nɔfɛ ne ma dala n'u bɛ dugawu yɛrɛ k'u ye e ma to b'u nɔ na kabi ala a bɛ san 10 kɔ bɔ e bɛ munuma na nin nɔfɛ e bɔra i taara min i bɛ tile k'i bugu a bɛ dugawu k'i ni bɛ dugawu min kɛ a da taa sa kɔnɔ koyi an bɛ ko t'i la o n'i yɛrɛ y'a dɔn ko ta tiɲɛ min b'e kɔ k'e bugulen to yan e kana wuli ka dɔ k'i yɛrɛ ye a tigɛ b'i la ni dugawu ɲuman b'u da u b'a kɛ minnu bɛna dɔɔni dɔɔni d'u ma ala ka bɔda de kan ye dɛ dɔɔni dɔɔni don an bɛna keguya o ni ala sɔnna mɔgɔw bɛna ko ninnu faamu dɔɔni dɔɔni parce que e b'a ye a karamɔgɔw yɛrɛ u ye masuru wɛrɛw daminɛ parce que o y'a ko ninnu fiɲɛ bɛ kɛ fura bɛ kɛ ka bɔ worow ɲɛma dɔɔni dɔɔni fura bɛ kɛ ka bɔ worow ɲɛma dɔɔni dɔɔni Mali yɛrɛ la yan mɔgɔw bɛ se ka kogoya ɲɔgɔn ye ten hali t'a kun dɔn yɛlɛ ko tɛ koyi u bɛ se ka kogoya ɲɔgɔn ye ten dɔw yɛrɛ b'i dɔrɔn ka dimi kɔrɔ ten ko nin ye nin de ye nin taabolo in de don han e ka filɛ a ye mun kɛ la han an ka ɲɔgɔn ɲininka sa kɛ an bɛ kɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ ni argument minnu ye a ye mun k'i la e bɛ ka taabolo min fɔ n'o don a ye wajibiya kɛ ka don a la wa han dɔ ko ma k'a taara den don kuranɛ durusi la ko a somɔgɔw ko k'a taara den don wajibiya la kuranɛ durusili cɛ n'a ma cogo dɔn a ka nin wajibiya ko kuma ye a bɛ ɲini k'an siran sa dɛ kuma in bɛ ɲini a bɛ ɲini k'an siran dɛ parce que sɛbɛ ko diinɛ na n'i y'a sira ta i bɛ tɔgɔ min mɛn i yɛrɛ la o ye nin e tɛ tɔn tɛ komi a bɛ taa don a la yɔrɔ la o a y'a yɔrɔ jira n na dɛ n'i b'a fɛ ka kɛ wahabiya i bɛ don a la yɔrɔ jumɛn a y'a yɔrɔ jira n na n b'a fɛ ka don a la i bɛ taa min i bɛ don a la min nka hali a tɔgɔ ye di delenkan mana yɔrɔnin kelen delenkan ka sin ka ko ɲuman dɔ sira ta dɔrɔn i b'u mo k'a kɛra wahabiya ye yɔrɔ ko wahabiya ani kɔni bɛ min dɔn an k'an cogo dɔ tɔgɔ ye dɛ wahab kelimatul wahab wahabu ye ala tɔgɔ de ye dɛ n'i tora k'o kɛ sabotage ye walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha tɔgɔ aslu ye ala tɔgɔ de ye Muhammad ibn Abdul Wahhab Muhammad o ye cɛ yɛrɛ tɔgɔ ye lagosili bɛ kɛ ka ɲɛsin Muhammad ibn Abdul Wahhab Abdul Wahhab Wahhab ye ala tɔgɔ de ye Al-Wahhab o ye ala tɔgɔ de ye Kuranɛ nasula an yɛrɛ b'a dugawu Rabbana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab o wahhabu in dɛ cɛ fa de tɔgɔ kun tɛ ko Abdul Wahhab ko sɔni masa ka jɔnkɛ i selen ala ma ye ka sɔrɔ i kɛ bɛ ka ala tɔgɔ yɛlɛma k'o kɛ nɛni ye ka ala tɔgɔ yɛlɛma k'o kɛ sabotelikɛla ye an b'o de la yan kitabu kɔnɔ kuma ninnu an k'olu to yen
taabolo ko kɛlɛ ni fɛn an k'o bɛɛ to yen ne y'a f'i ye hali n'a kuma in man di a tulo la ne y'a fɔ ne tɛ taabolo la n fa ma n'a fɔli ma nka halisa n b'a kan dɛ baasi t'a la nka hali ni k'i tɛ taabolo la n'i ye ko ɲumanw sira ta tɔgɔ minnu bɛ da i la o tɔgɔ dɔ de ye nin y'an fɛ a kɛmɛ ka ko caman tiɲɛ hali maa dɔw bɛ yen n'u bɛ diinɛ sɛbɛn ko kɛ dɔrɔn u bɛ découragé ten ko n'i y'a kɛ ko mɔgɔ b'a k'i kɛra wahabiya ye bon e yɛrɛ bɛ se wahabiya in kɔn vraiment n t'a fɛ a ka fɔ ma ko wahabiya quoi o tɛ wa ni a muskila tɛ mɔgɔw da la e yɛrɛ bolo ni vraiment n bɛ nin ko in to yen quoi parce que u bɛ ne tɔgɔ in man di ne ye quoi u bɛ k'a fɔ n ma ko n ye wahabiya ye non ne tɛ wahabiya ye oh bon sisan an ka ɲɔgɔn ɲininka wahabiya yɛrɛ ye jumɛn ye ko an b'a fɔ ko jumɛnw ma k'o ye wahabiya ye waati selen don sa a y'a teliya an b'a fɔ ko jumɛnw ma ko wahabiya ko n'i ka kulusi pan n'i ko k'i t'i tɛgɛ di muso ma n'i y'i muso sutura n'i y'i ka datugu n'i y'i bosi bila ko n'i ye misiri matarafa ko i kɛlen wahabiya ye n'i bɛ ala kelebadiya défense ta ko ye wahabiya ye n'i y'i bolo minɛ ko ye wahabiya ye ko n'i k'i b'a kɛ kira tasi ye ko aw ye wahabiya ye bon aw ye mun mɛn sisan taarifu yɛrɛ t'an bolo fɛn min na nin n'a man cogo dɔn a bɛ gɛlɛya lahara dɛ bon kuma o kuma fɔlen filɛ kuma kelen t'a la kuranɛ aya tɛ min na walima alakira ka hadisa kɛnɛma dɔ tɛ min na walima alakira yɛrɛ ka baara sabatilen tɛ min na dɔnnibaw tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a kun wallahi o kelen t'a la kɔni kamana ganna dɛ u ye Mali bon kuma in a fanga ka bon Mali de la yan ka tɛmɛ yɔrɔ caman nka jaa anw fɛ Segu jamana kan ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ dɔw yɛrɛ kɔni ka jate la hali i ka kɛ chrétien a ka fisa i ka kɛ wahabiya ye dɔw ka jate baasi t'a la ni bosi ko don bon ni bosi ko don o tuma na jɔnni y'a falen i la wahabiyaw de ye bosi dilan i wolola fo ka se san hakɛ dɔ ma bosi tun b'i la wa n ka bɔ kuma de sera bosi yɛrɛ ye masiri de ye cɛ la i komi ko dɔw ye masiri ye muso la cogo min na n tɛna n'o de da ye ala ye masiri dɔw kɛ muso la a dilan cogo la a ka musoya bɛ sabati ni o ye ka masiri dɔw kɛ cɛ la ko Ibrahima bɛ tanu hali ni sijɛ ye ko maa fɔlɔ min ye sijɛ ye ale de don ko sijɛ yɛrɛ ye nɔɔrɔ ye alikiyama ko ala bɛ maloya ka maa jeni maa min sijɛra k'a to silamɛya la bosi ye cɛya ni musoya danfaraw de dɔ ye fɔlɔ adamadenw cogoya ka ɲi tuma min na adamaden tun bɛ waso n'a ye hali ni diinɛ ko tɛ n'i yɛrɛ si sera kɛnɛ dɔ la f'i bɛ kɔrɔtɔ a bɔli kɔrɔ i yɛrɛ bɛ to k'a mɔsi f'i bɛ kɔrɔtɔ a ka falen bon sisan sa o arasaw bɛ bosi bila ka taa bila de e ye mun fɔ olu ma nka o ko kelen ɲɔgɔnna bɛ yen k'a sɔrɔ silamɛya t'a la maa si tɛ foyi fɔ o ma n'a bɛ fɛn jira dɔrɔn adamaden i tɛ ala fɛ a b'o dɔrɔn de jira
kuma khulasa ko ni ndey ne bulu ambe kuma in suru ya wati corona kuma khulasa e miye ka to ka bla ko contrôle la parce que ko ala ya fo wal makra ya fo o tetta machin yuma ya adama dela ki to slamaya la na fora ko fen fora ko slamaya de koti tali fini ko fini daoro o fini tigi de ngoyo kulati dabba ka doka da kumbere la o masanga soro ya jone kala ko la fini re mana kurute ma ati chenye daoro min fora finna na te ma ati chenye hani dine ko te na alaka kilman di amma wati wera wala ni ala sonaba nin kuma dunu mo be yefol dowla am sega dobo aku kololo la parce que abaga dine re bara chama be abaga ndige bo mo la bi ni ñoo lagu chi to nunu to do ta don ka ke sabotage mam fana ka kalam ima kala ite fengala ma e kon be décourager te doronu ya ko lagu chi ala ka boda de kay ala ka balu islamiyaka ala ka fatu limaniyaka sira min gagne no kadi ala ya rabbi ala ka amblauka ala ka cien jira ana cien ka ambla siraka ala ka ngalo ya bangi ay ka ro majan ka boala islamaya ala ka ngadine ka mbulu ansebe ya hitli flake ro ya ambi wati kurni min ka ya rabbi ala ka aljina sur sabu ya ay ala ka ambalu cienga ala ka fatu cienga ala ka fara cientibuka fi dunya wal akhirah subhanakallahumma wa bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك